You are very bad. I wouldn't mind. Send the one for you. Yeah, the dollar thing is somewhere. Well, I know. Let mom pay you reflection. Can I forward to my bed? We are doing to my night. I'm saying I'm like you. I'm so flat away the wood. Can I erase her? I'm going to plan out that blood already. No, that lautila. Madame Zuflamata Maram. Aramua. Why does Lavere? Miss Lamege. Oh, Musuflana, I had a Miss Lamema. Mala Fenego Nim should be fair, being so fair for Jaleno. Eski Alama people go there. Alamufo. A father of home suita. For Nanny, na Sebi, where he clone in water. I don't know who be a Sebi, where we say he cliff and no Benny Mahon. Never forgetting. Me, Musuflana, when he didn't go. He didn't have They put a dinner. Robin Musuflana, Takim, so follow Victoroli. Divinate for the magazine. You can't know because I'm the name. I'm a baby time where you come from. Academy and the games of Fanafu. What the portical news of the family. Name one, you will fit equal food. They both in racing the night. A poker delay, a joke came, a tabulo came. While I don't name. If I don't know when you know doing what do you need to be? Nyafin fe alabang ashilaba mali ndunda babijare pasele dalu mina matika la bi matika la shino tingala iruma lo ni ya shenjuli ameka konde wallahi me boyambi mitaka no fe tani fayo no shiri amaso no le kali yoki ndoro le kuja no buya sudura dana yambi otonyo kontala do ni madore yini fe fonni ke pashinga atunkadi ikato la ban musumi iyere kata sa sumogoma iyere kata nyini ikafu anyina kire be feka nyini bega do ka fokire be ka kwinke ote problème wallahi te fuyi wala ni ankara borala debe kuma yoro don mado ka kongana mefo bo fuyi ya kila te fuyi te bwana dede lo ni na bo mara mo yana manufa ibaro sinaya gare Shiri sinaya gare akagere ni gere ya kwa amba Khadija tu radiyallahu anhu abe sigara la sigara gelera ka gelera afana na kuma pe kanya sawa makuma abana na kana kuma pe kanya sawa makuma ndigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna na kani jwa pe kanya sawa kuma pe makuma worobe alakira Muhammad kantama ko nkalina alala alamine Muhammadu ke kirai bi ka je don laban ka lahara don damne be damne bila bi tare be ngol fi sina sonya oro be sigara na gele wallahi si aku Muhammadu ka konenye ifuru ke aku bai ka konenye musora be gula ko ko ai kusansan ala jibril abla ka konenye Muhammadu nyana ko amba maryam no nabila isa bai ko iri musokola aljine ko bi tare be ngol ko bai ra ko sigara ka gele sigara na gele abe sina ka gele no muso kanela e ganela sika foni yana kunne ka ta ko muso nyini ko ne era ko tu era ta muso nyini ira ye ke be ko jari ye ke no be se ka be ke be ka boya mi ko be se ka na kana ke fly ko kilima ko la ko fly ko la e ko akina ta kanela sika ko ne me mo fi yana ni ko ti me ko na gele abe ala ko wabibe Nebi takatanya fare na mifo muda iku what's for itu lah ya ini continue kana jurnal le ama le no fe wimpina Allah akbar wabi bulla ta fana ta video to do tena ke ko tige ni fio pore ka tayar ke aap se nikala la no ne sone bare drive na binye yamya binye re itu sini saja. Ini omong bilang. Saja.
fana plus a bila fɛn na ye segu tv la olu to ka malien denmisɛnninw ka chatiri bɔ yɔrɔ chatiri ka di ne bolo i ye ne arasamani na ale cɛ denmisɛnnin arasa ka di denmisɛnnin dɔ ye Ça va, maman? C'est joli. Ça va? Oui. Tout le monde. On va passer. Ma abora atara fola saraka boyoro la et malé de toi ay ni mo ko be erreur la mais ni nya solo ak mi jeng ko sabe mais c'est pas grave si ça ira mi ñokon kaya amena mais amadou ñokona bo si yara ma de amate ma chengo bon bu kala bon akon bu kadini na te ki ma bashi iga gane che musufulana nasoro we nasoro ko dugu de daga sima bi se bo fena faya reche kadni ga kam musufulana i jugo yere kama aniga ke jugo ike wale i yere de jugo kadni jugo mu ila kadni ba reche ka kuma tere reche ka kuma te asumu ko kuma te foi ma kon kadni bi ga nesna nati toro cheno ne sikoro ba le no bibina ne be yoro mina ka ko ne no me chere la na fora tene nso ere ga na ko ka che ko shiko inte iga furu bale yere tene i jugori sino mo be sigira la mi mo furu iga bunga koronti o ina fa ga koronti me iyere jugori kadni iga la dam diga takabulu kadni wa kon kadni ni lebe muso were nyini kadin chema ka be ganis na musoi aka ke wori kadni chere la ina ko muso yara dama ya yara da funa ko mi ma bora ni manna manya ko manya ma bi da chuma batna amne ne gondala ne akon kadni ite miri kuma ina lisa na benima achala ka be so ni wal chefi kullum fui talo ni dama ya lawa atonga for my ni mai mi fo ala sona man no finya Observanya. Aklen mamba. Nina, kita apa ya? Ni ko dugu dɔ ka jan dɔ wɛrɛ b'o kɔfɛ muso k'a senna sabara fila ta ka yaala k'a bɛna muso ɲini a cɛ ye hɛrɛ b'a la ala ka latigɛ
Kita lega segala lagi sih. Udah bisa lah. Gua foto terapi. Ini tuh apa nih? Kare flamenco. Insomma, tahu. Cosa cari? Sisa, ada restoran lagi. Mami itu berapa bulan? Sangat lama. Tahu. METRAGE ya itu. Kalau kita tidak pernah kerja, ada pemikiran ini juga ada cerita. Kita cerita lagi. Sega fui tileje mami me do ri nanga here bala ala ha kala sa fui tigeti ye fe fe ketulai do na do ri ka ya killa nanga here bala do la ku na ma here ri bala titi ka mene ko ko ye sho Iya kok guys. Asu bulan aku mau telepon ya rasa. Kadi kon. Koni kadi. Nanga here bala kon. Ala kala tigene uri fanya yin ko hada. Kuni ma ko fe kare ngone. Zoom ni ko fe kare ngone ni. Madu. Ko so ma dena ko ri mora. Ko abi fe ka den yini ga daire ce. Kala jam so plana. Agora ko ri fone na kon nanga here bala. Ala kon na ka yingasi ore. Na woni mando. Ni mo so engelo ko. Sige aka here ri na ko. Ala ko Nara. nanga here ba lori fa ala ga ko ni shama ni here ni badi. Foi te ke jian wono te. Ni fe fe ke to lai. Sige wori ala wori lati ke ko be ke. Nala kele no kan ni so inda mimi inda. Ku be ke koron do wai. An se ko foi ta la. Yesu ko la. Ala de gala ke. Ala ga ke here. Ala ga yingasi ore. Amina rabi. Amina. Regara jui. Atika usu. Itu waktu itu me ba da la. Ko buka da dela bon ni do kalo o de seguro fene lo. Ne ko akli bora ko. Ni ko da da play. Kala suno ni kale ba da dela. Nyame. Otesa e baro maga fembe neri e bi mate sigini mata na ferege rola ka ba ya banene dungu do kon mi maga bana de la information wala don kan me kan ko ite wala parce que baro nep mine wele nep mine wele ne ra bala de woni kala ngan baram san na sangu mine wele ko da ko gari nta fi yana tina jana go ya do fe ne ki toni jako ni go ya go tsira fo fo lore o fana be dugu ni mayoro law o be bo dugu ko be de kala ma woni ma Allah utesa bala ke ibaro ne
Ne chere so. Asuga chesoro. Ayi. Nte wuli ka don ko la. Ya to. Della. Asukuri fama kuma chama do ko la. Bon. Ese po era kuma da benna. Era mo gombora Na asu. Ni ko yin ne dimini. E be se ka chesoro to ko di. E ma ne wuli. Allah. Ni ma fi mu ne mine wuli ya. Ibara minwa. Ko fen kare flana na tanto. So me go ami. Ami. Ko akuma banu. Awo. Ami ne nana yani. Furuna. Kunu wa kunu. Ami ne nana yani no de. Ko ali mo ko me ne ni mala ko. No mo ma bolu. Ko kale tume fe. Ko ane nyini ngada chema ko ane ta chema so flana. Como? Anano refer no. Ayra nana kale tumefika for ma ayra nyana direct no. Me kuma ayra nana soro ko ma dia no. Oh mu pai. Ne dadu ya robola ne ga furu ne dab saka dola. Ne mo nga to mo ma nye for ma nyana. Ma ko na le ne anye for ma ko nyana. Asu. Ni nya fam ya sisa. Ni sonjia ku ni kontan ku bere ni. Me furu te ayaba. Tiena furu. Ni Allah ni kirate. Asu ite dem seni blen koy. Maso ifna ko fol dabla sa. Beni furu yorate muni afo mayre nyana mayre ma bashi dola ma ko doroni ko ni ne ga here bala ko ala kala tike kanga here be mina kala ko lati. Asu ki sigi ki akli munu che dogoni mana kuma finyana abba mana kuma finyana asu mo si mana fa furu muso yere kana fe ka mine yin ki da che ma ki ge flane ka wu ne ke chugo de kadali. Ike to go asu ni shubagadi. Wallahi ni shubagadi ni sona ka doni che ga fulani bi tu. Ni shubagadi foi kana tu ga sonma. Dipa ala jene de la ka ni mi. Jem so folo ka ni sigi. Mo wara fe no kala bi fo ga ge flane. E fera bi konta ou la fi ba fone ke che de sora avec fierté. Me chete ya. Na mso ere karara kana fo. Ibo sora be fe aka kete ni ge mo ko ta do mi ma na che. Ibo sora na che be na hani. Asu ni mo su fle wallahi bana ni bi sora che la. Bana jugu bari be ni che la. Bana hali kana ni fo daf kana ni lakali mo e ble nyere. Ni muso ina na afanya na kitala. Afoi kitala de so wallahi ni bidu. Ilaje ikato ni laje. Maso ne shimbira janfa ko yi. Ni ne ba o chama bla ko to o yere da o kuchi ba goma. Wallahi ni tara ni muso in bidu. Nsanga. Warko. Kana so ne wallahi ni tara o ko ni o asuko ba ni pe o ya ambolo bole asuko la pepepe. Allahu akbar. Maso ega famia ni ga gele kuma do la re. Asu ni bolo teri ya ku ya nga nyoko bla sirade. Eni Allah ni kirate muso yere bi se ga bo fa fe kana o fe ke to ni kadali. O te subaga ya dam ne toy. On ne psela mfo man nyana sa. Ne du ne afo manya. Iba fo manya ko asu mi ku ngo ki ba la ki ko kitala. Kuma ba yoro flene de. Wallahi bana jugo bare bin chena. Hal ni ye muso nyei. Anye klibe waraka wallahi bar ko ne subaga. Subaga ko le mbare du. Mo subaga bi do mo goni atli chen ko sunu ni la. Mai ke to ni kadali. Yi sonan na ni bidu wa ba da ne du ma yere diga yere. Kana son na de. Afo kitala. Si mu lai. Au hanya dai ni shitana. Ni mai. Akini ndo gigo. Siga fitin ndo. Ala kanichi.
Comment? Oui. Non. Salam alaikum. Alaikum salam. Salut. Berbasi. Sigaran. Nara bikin nyala lesa gi mena de. Mungkin ini fi. Ya le. Asu. Asu so. Terus. Berbasi lah. Baswe. De mai. Terus sudah. Alhamdulillah. Sei. Okay. Andara le no tele. Tingna gari. Cewek. Eu tinha nada. Mau kasih bayi semere. Ese. Asu. Ya. Sherja fai tu. Mau dia le. Mau kali kamu masih. Asu an chef leni. Kasi como aku to macam beli. Ndaro ni bado wewe nasoro ile la hai. Não será fombar, não será fombar. A mim percare. D'accord. Aku kan ni yang aku do foi mo. Asu bisa dia. Ah, baixo feita lá. Era betul. Domini do sono. Awi nyoga kinda ni na ko sebe. No bena minha. Amakwi. Masih tak. Afam no. Ini macam mana tu? Asu. Ini dah sore. Ah, Ay. Asu. Em mana telefon ya? Sekarang tengah sore sore. Asu. Semua bawa. terus. Berbasi lah. Baswe. Apa nama? Baswe tu. Berbasi. Baswe tu. Itu orang. Terus sudah. Alhamdulillah. Sei. Bah. Era que ele fez. Ah, terus. Ah, dah korbasti. Anak kan. Depan no Terus itu. barang. Bashi tu lah. Sei. Wah. Cien lah. Vamos não kuma ya ni ganya ka femba fufu nona. Ni ya fufu. Ibi nya bawo la. Siana ni muso bae. Kata nore la tam. Ibi kla gari gani kino fo yana. Ai, que não foi dela. Aha. Ratira para. Alhamdulillah. Sisa. Nyana mai baru. Ochen. Arama di santan ko samwan ko. Ini mo ma kenyo gonka. Na fara ka bagena sigila. Santan ko intena segana fara nyogo ngaklikili. Na no barura. Abe nyoko ngakili na do. Mi ame furu barudu. Ni baru borala. Abe ke furu do na kundo kamai. Me faga baru ni doni. Ni bi jendia. Baixo feita. Alhamdulillah. Asu. Ne bi nyininga. Fen jumere kadi ni jina tiga fembe. O temene ko ka boy. Asu ni aw mo ko jolle ba ba boy. Ne kalau. Ikene ne. Alhamdulillah. Dingino mo ko wan olon. Jaran ko sebe. Sisa. Ni e ke bozo yi. Ibe bat gene mo ko. Bagantigi do nana ayaka ba ani tsenyaka ani surugu dima tiga bat gene wi. Kuri ndu tisega mo bereta. Abe du kilengeli ni takatana. Ibi ka tigali nge chugudi. Hati yana nyinina. Bom. Para bebe fliga da cena. Ni quando ia dar nem. Nem vai nem ba fome. Não terá babla. Desse na surubuta. Não terá surubuta. Não tô falando. A ofensa então. Não sei nem ba isso. Não tira nem gata. A tô falando. Só aquela cena na bota. Nyafa. Muna. Ni alla de. Ba ka dun fɛn tigɛ na tigɛ na surugu fana ka dun fɛn bai. Ni y'olu fila fara ɲɔgɔn kan. Yɔrɔ ɲuman kɔni t'o kɔfɛ. O de la ni n taara tigɛ na bila. N segin ni ba ye n fɛ. Ni n taara surugu fana bila n segin ni ba ye n fɛ. Nyafa. Alhamdulillah. Sinaya ma nɔgɔ. A ka suma an fɛ yan. An delile don min na muso ani cɛ de bɛ taa ka taa muso ɲini ka fara
a yɛrɛ ka muso kan nka muso ka wuli a yɛrɛ ye kuma caman b'a la kɔrɔ caman b'a la kun caman b'a la wa ko caman b'a la sinaya ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye nka ala ye sabali di muso min ma o ka se k'a yɛrɛ dɔn k'a dɔn k'a fɔ muso bi n'i taara muso dɔ ɲini ka bɔ a faso la ka na ko kana fara i kan k'a ka jɛ k'a ka kɛ kelen i ye nisɔndiya dɔ se a ka denbaya ma i ye lafiya da dɔ d'a yɛrɛ ma a ka ɲɛnamaya la ne bɛ se ka min f'i ɲɛna i kana kɛ fitiriwale ye muso in ma a kuma ka ca dɛ kuma caman bɛ fɔ bɛɛ b'i ka kɔrɔ fɔ a la i kana kɛ fitiriwale e ma ye lahara ni jahanama jamana a bɛna ka na mɔgɔ minɛ fɔ kiyama kɛnɛ kan nka ala b'a fɔ a ɲɛna ko n'a min mara k'a bɛ fitiriwale julanbogo kɛ k'a fifa o yɔrɔ la a bɛ suma dɔw ko k'a bɛ suma ka tɛmɛ hali fɛnɛ kan fitiriwale man di ala ye mɔgɔ min ni ɲuman k'i ye ne bɛ se ka ladilikan min f'i ɲɛna i hakili to a tigi la kosɛbɛ i hakili to a la kosɛbɛ n'i ka barow faamu i ka barow taabolo diyara ye kosɛbɛ ale kɔni t'i kɔrɔbaya kuma si jumɛn ka di fɛn ka di fɛn bɛɛ o ye wolo i hakili to n ka kuma fɔta ninnu na i hakili to i kɔrɔmuso in na n'ala min ni mɔgɔ min bɔ kɔnɔ wolo kelen na a bɛ n'o de jɛ kelen na n'aw farala ɲɔgɔn kan a bɛ ko dilan mun na wolowolo filɛ ale dun ka di ka d'a kan ɲaga t'a la a ti mɔgɔ kɛlɛ fɛ da dunni fɛnɛ na a ka timi kosɛbɛ n y'a faamu kuma ninnu diyara n ye wa i fɛ baro fɛnɛ diyara n ye bari ka kumaw basigilen don ala ka ca ala ye amin chéri chéri Nam? Kaya jul migi wele Acteur. Ajogola. Ma chérie. Ça va? Ah, il a refait. ah ouais non enfin Donc on va là. Asu, ajari ko. Abenana Akina do bi faire. ay ne yɛrɛ tun se ka sira ɲini Ai faire la sera ni. Mo tilia. ay n kan ka taa n bamuso ka baara dɔ kɛ Oh. Ate, ele foi a sera da mare. Sira wa wulu. Ambar la ya. Sira wa. ne bɛ na fɔ D'accord. ka tile na Amin. Tin baraji. Tem. Kamu semua ko. wula Na ka do la. awɔ Ula fait peut-être me si. awɔ n y'a mɛn Akan. Sai muso ka cinya ta muso furukun ba. Finya ji ta fuite. Muso fura hakili ko. Akina ita. Kila inja. Bari sunguru ni shimbo ko nyuma. Abe mo bla fu wandi fude. Mo kare iko be na wuli apa. Iko be ge dire na jori. Ibai nyogoro fali mo dire na mati nyogo mo wuli apa. Muso mo che muso ta ye na kama. Ini filite ba yang baru la nyai hakili ka i bolo shinyoro mi kile borai Ni mi fo do go. Donc ça non les nous comme on voit tout maintenant. Bon, comme il dit comment toi démarcher là. On ben la démarcher là. Machine là. machine Faut le servir. Donc quand on est coffee. la photo Faut le servir. Comme et vous reclare où il y a fait jeudi. Donc démarcher faut le servir. là c'est une bonne idée ko kon mi yere de bu ne ya bla to ne wi bo baro ya gle ka bu ti fenge bi kla ni sa femme na pa ngon me do mun ka ya la ko fambe bari muso fulen jogo na muso kana jogo te Oui, tiens. mo siti to muso kana ya la ka muso fulen na gi do me do re ke yenga nyamita
a fanga boli ala ka sedi kɛrɛfɛ kumaw lamɛnni fanga boli ala ka sedi amina yɛrɛ ala kana kɛ fitiri wale ye amina ala kana kɛ fitiri wale ya ma o tɛ ya sisan ko in ka nɔgɔ tɛ a ka nɔgɔ na a ka nɔgɔ ne dalen nin la o e ma ne bi kɔ ne yɛrɛ dalen bɛ e la o ne b'a daminɛ na n b'i kɔ hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma amina sinon n'a fɔ k'a bɛ tiɲɛ cɛ ka jugu a tɛ tiɲɛ o a tɛ tiɲɛ o basi t'a la ayi masi o ma ja si ma bolo ayi i ma n'i pɛrɛnnen don kɔni bon n bɛna segin k'a fɔ ko ka tila k'a fɔ ayi n t'o la dɛ ayi o tɛ ne kelen k'o kɛ la o ye ne kelen k'o kɛ n yɛrɛ de la n'i y'o kɛ ne la wa n'i y'o k'i yɛrɛ la ni n'i bila kulo minɛ na ha nka a tɛ se o ma wa ne bɛ so kɔnɔ dɛ basi t'a la ne yɛrɛ bɛ kɔnɔ tɛ ka na dumuni dɛ Oui. Chérie. Ah. Ça va? Ça va. Quand fait c'est la santé. C'est joli. Ça va? Ok. Ça va. C'est. Eres là? Quel est ça? Oh. Por Basila. Terus ti. Alhamdulillah. Oh, Regu. Bastala. Sí. Ala ka clear. Ala ka nyama no. Ala ka fumu ko no. Ala ka no ko no. Sí. Amina. Amina. Tu verás mi. Musa la nga sigi ten to manga na paro lai. Oh. Jare. Ajiru. Ilwara te wuli like odio ka mo ko be toro chimi. Apa fanya nare? Iya, sudah. Apa yang aku asyik pilih lagi? Itu mana yang dia semua macam tu? Kalambare wapi mko? Wa kumlia desani kuliga bunfe. Asu, ite wa ibuna mina ga bula. Ai, ne ka kai. Ni ya bla mina dra bebe. Ni ya bla mina. Na ipe. Kama kana fawo ha de bebe. Ale molare, na banwa alme molare. Ite molare bla. Isi na magadi. Asu, asendi gidisa. Anga bolo ke kumlana. Kumlana ya bale. Kumlana. Ayo kumfe. Ate kumfe. Yo kuseti nasi. Baron. Bismillah. Mira. Ebo komna. Ebo komna. No, tu fila igual. Numero net me furu ni. Ni kuma furu. Ni kuma furu. Asa, moti fa sababu kuma ka kituro. Na ma ya ka kerata. Ni kuma furu. O de sisa. Folo ni kuma ni furu. Sisa ni kuma aso ta. Awa bebe. Ni ba do ni kuma furu. Wala. Net me gemi. Sira fo chukula. Kana nyana ma gila na dia. Kampu ya kampu ndalo. Monsore dia ndine. Andi ni ko ga kele. Ala kana bongo. Mamilo. Ya bi to ala dem sen do.
ni a tora ka tu i kɛrɛfɛ a b'a dɛmɛ k'a ka ɲumanya sinsin a bolo a kana ɲinɛ bɛɛ kɔ furu tɔnɔ ye den n tɛ fɛ a ka den wolo denw bɛ na maaw to yen n tɛ fɛ a ka kalo kɔnɔntɔn ka kɛ fu ye a y'a hakili to mɔgɔya la cɛ tɔnɔ bɛ ban mɛ den tɔnɔ tɛ ban dɛ baara o baara bɛ ni muso b'a kɛ cɛlasigi la a b'a kɛ den de kama furumuso de dontɔ furu kɔnɔ a b'a fɔ ala n y'a ɲini fɛ i k'a fanga di yan ne bɛ perezan wolo muso de dontɔ b'i kale k'o siɲɛ wa a b'a kɛ sira faamu mɛ ni denw taara da bi a tiɲɛna ɲɛnamaya tiɲɛna i y'a faamu a hakili to ɲɔgɔn na a hakili to ɲɔgɔn na n'a hakili to ɲɔgɔn na o bɛ sɔn ka fisa kosɛbɛ o tɛ baasi ye komi ne yɛrɛ bɔra bi n bɛ fɛ ka taa bɔ kara la e wɔɔrɔ an famana dɔɔni a mana kɛ cogo cogo wula fɛ an bɛ pase yan fɛ parce que a kana bɔ a fɛ. I ka nin ta bɛ kɛ yala yɛrɛ i t'a la i ka baara daminɛ ten. Yala ne b'a ɲɔgɔn muso tun bolo kun bɛ yala. Ayi e bɛ ka i ta kɛ baro ni fɛn minnu ye. A sɔn ayi n kɔni t'o kɛ n ta bɔ kara la dɔrɔn. I bɛ baara daminɛ don jumɛn. Kalo kura. Wa tiɲɛ dɛ. A tun ka dɔgɔ kɛ. Kalo kura a y'a kɛ dɔgɔkun wɛrɛ kalo kura wa. A su yɛrɛ ka tile 15 a tɔ ye bi de ye laban ye walima sini. Sinikɛnɛ da bɛ. Sinikɛnɛ n ka baara daminɛ o ma ɲi dɛ yɔrɔ kɔni an tɛna balo fiɲɛ kɔni fɛ o walima o tɛ tiɲɛ ye. Non problème t'a la ne ba de n bɛ se ka aso jaabi ko muso fɔlɔ sinon ne bɔ musoya gamu kɔnɔna na parce que i ye fɛn dilan n ye n'i y'a mɛn muso ba de don n'i fo k'i barika da o kan ala ka mais i mana bɔ foli la i laban i bɛ ka baraji tiɲɛ bon ni ne m'e tɔnɔ e ɲɛna n bɛna taa f'i kɔfɛ de yan kulo o kulo a tɔnɔ kan ka d'a ye mais mun de la tɔn tɛ mɔgɔw ka ɲuman f'u ɲɛna k'u salen ou bien n'u tɛ yen a tigi b'a dɔn la k'a fɔ k'a bɛ ka fɛn kɛ yan balan fila de bɛ bi mɔgɔ kɛrɛ la balan fɔlɔ ɲuman bɛ k'o kɔnɔ filanan juguman bɛ k'o kɔnɔ ɲumankɛ balan de wo sɔgɔlen don ne ye ɲuman min k'o kɔnɔ o bɛ buru kɔ o t'o ye ne ye juguman kelen kɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ balan kɔnɔ o bɛ bɔ n'o de kuma ye an ka to ka mɔgɔw ɲɛnama tan a bɛ timinadiya ni farikolo don mɔgɔ la ɲumanya kɛli la quoi tan ne bɛɛ kana bila hadamaden salen ma a ye baro kɛ. A fa bɛna taa sugu la. Sugu la. Awɔ. A bɛ fɛ ka mun to yen bi. A se b'i labɛn an bɛ taa sugu la. E bɛ taa bɛn an ɲɛna ka taa. Ayi an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais ne bɛ to so kɔnɔ ni min ye an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ y'a dɔn i labɛn b'i sɔrɔ yɔrɔ la. Awɔ n bɛ na. Ne yɛrɛ bɛ san san kan. Championnat. Voilà, il y a pas mal. Il y a mouru non. Ouais, on a parce que on a mondo d'abord on balane no ba wala ko na tan papier do to yin sayen zene a di maraji tena ka marami ni ngala sufra tlega o flabe bigi ni ngal ke dron oh ha nim ka muzere ama se ka fere no a se ka fere no mo ka ko ka changu ko na jigida kwa ya parce que wala luka ku nyama na furi mo men ka dron a garu kono ko ko lebe no mo fuiti mo che ule patron e che luka ku mono ya ida le ga mullo no for la c'est ça sono zero a ver debilidad ni a deba ya ser que estaba tía caro bon le ya la tamu baka ta don zimu so fla tibila ma idemi ko no ti bara iga muso folo di ale di ni da kan ko ere bora be kala ma ay kuma na siga kuma chaman kala on alhamdulillah ko ta tugo ko sa folo non ni wanta to kai danto avec là-bas
parce que ni mana mi yɛrɛ de y'a ɲini o kɔni o ko bannen o non yɛrɛ non u kelen ka ɲɔgɔn faamu bi ne min f'i ye na muso ta wari ka di muso ta quoi ne b'a la wari b'i kun i ka vie ka ɲi i bɛ ka balo cogo ɲuman na bon je voulais k'i ka muso ta quoi c'est bien quoi non ɲɛ bɛ tɛ n jaabi la an bɛ sira muso furu ɲɛ koyi bon ne yɛrɛ tun bɛ ka jɔrɔ mais actuellement n y'a ye a ko tacogo ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi i yɛrɛ k'a lajɛ i ka dɔ ta a bɛ mɔgɔ basigi quoi a b'i ka ko ni hakilisugiw jɛ mɔgɔ b'i considérer comme mɔgɔ ɲɛnama quoi diɲɛ fɛn bɛɛ mana k'i bolo ni muso t'i bolo bon fɛn kɔni b'i bolo mɔgɔ bɛ bonya i ka fɛn kama nka mɔgɔ t'i bonya k'i furulen don quoi voilà fɛn bɛɛ b'i ka fɛn jɛ quoi bon hadamaden kan ka dafa dɛ surtout cɛ yɛrɛ n kɔni bɛ se ka min f'i ye muso ta non n terikɛ problème foyi t'a la n y'a f'i ye cogoya min na ɲɛ bɛ tɛ yɛrɛ cogoya min na non ne t'a fɔ dɛ n t'a dɔn nin kɔni kɛra chance min ye k'ala y'a di ne ma n m'a miiri n ka ɲuman na k'ala bɛ n sara n'o ye quoi mais an bɛ dugawu de kɛ n'a kɔni kɛra juru dontɔ ye a bɛ ala ka sara ka ɲɛ ala bɛ jɔ ɲina ne sɔn ala ka sara ka ɲɛ bon n terikɛ nin ye natɔ ye n t'a so n bɔra ye mais n t'a reposer dɔɔni i fari ka kalan ne fatigué voilà i sɛgɛnnen don yɛrɛ yɛrɛ non i fari ka kalan ok on a ça problème t'a la n'o nana awɔ dɔn ka foli belebeleba problème foyi t'a la an bɛ tila ka passer kɔfɛ n'ala sɔnna pas de souci non cɛ dun fama n'a ye sabu wala non a tɛ kɛ tan yɛrɛ yɛrɛ Chérie, quelle est la salle? Ese akunde corona la. Bore mine na che. Ok. Awasa. Awo bang. Ndiga mine lere ko mo ko do umde nan ka. Ko bandi do. Sa ko wa ko buga mo ko chere mi ga fo de ko le mo ko kuro do bolinu. Kunu temen la ko na ni blasira yana so do ne. Ko dem senata la mo ro batala ko beta mo we gazi de fiera wa mo ne. Ki bla boro kono kati faga ki konna fombo kato ke umo koni kena kone toros awo ami ko information fo ko dem senata la mo ro batala koni mo ngo nyama ya telephone dia mina do mo ka do wuli wali ma nyam na nga nyai maki bla sira kan akli to la kana so ngo du jamana yere sana nere me jorani aha Ayo, ate wale lukno. Sana nini najibu. alera me nyam seno nemme la amna no komsane no ko ko ne wula ne mi yala la awo ngo ande tin sera ka isigi jo dala ngo na kusaya ngo bon ni yo lo o te bashi awo mina awani baraji mina ya ne mi joro ni mi yo so ani ni olu ni ni che mu du ka du awani du sera mu jo do do to ibu fa ibu mo ko ro bulan ala kan ba bora ni be war ko ni jen nata ate fa anta ni reso ini mana cinta fo wa sebe non te kulere kana ne information kana bega partager ngam boy na kana partager dere kese yebena ni wala we chebla boro ngada sidi ko yabla boro ngada sidi ni ya telephone dia nyama sai karai ara madindu wode la nyuma ya de do ha abi doya wala be doya bari e mola mo ni nyuma ya sira bere ta ka sugo ku ga kula mo kela ara madum ba nyuma ya ni billahi bana be ki da sira kerefe al bini accident ge tellement que accident ma to mana wuli dron ka sura mo mo ki ba fo ko redo we problème na se do ma wor kama do be accident ga gi dron mo ko so ngake bebe sira e ko fo ne ne ra tra accident lai ay ko ne do mo ga te ga ba
de bɛ tɛmɛ sogo parce que ne y'ale de n'a sɔrɔ ne dɔnbaga don i bɛ se ka dɛmɛ don a ma bon ne comme ne y'a ye k'a fɔ ne dɔnbaga tɛ ne tuma dɔnyɔrɔ y'a tigi la ni ambulance ninnu wulila ne bɛ taa n ka sira fɛ i b'a la lakalita ɲini ma ɲi koyi a kuma ka ca ne o san jan accident kɛra mɔgɔw taara kɛ ka gidɔrɔn fa parce que accident mana kɛ aw minnu bɛ taa dala kori minnu accident bagatɔ ninnu dala fɔlɔ aw bɛ fiɲɛ tigɛ o la filanan dɔw bɛ i tɛ se ka girin k'a ta o tɛ k'u b'a bɔ gidɔrɔn kan mɛ parce que adamaden kɔ jugu dɔ de b'a la n'a sɔrɔ a tigi dacogo ma ɲi n'i y'a ta n'i ma farati dɔrɔn jeli bɛ jigin a kɔnɔ n'i y'a kunkolo dɔrɔn n'i ma farati i bɛ jeli jigin a kɔnɔ bon ni jeli min fana taara a kun fɛ kɛcogo de b'a la a fɔ kɛcogo de b'a la hali k'i sigi accident bagatɔw kunna sigi cogo de b'a la tacogo de b'a la e ma ye ambulance mɔgɔw nana i b'a tigi fari dalakɛɲɛ fɔlɔ k'a yɛlɛma mais n'i girinna k'a fɔ k'i b'a kɛ dɔrɔn i bɛ se ka problème lase a tigi ma quoi o bɛ se ka problème lase a tigi ma donc a ma nɔgɔn n bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka jamana in basigi sɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ denmisɛnninw hakili la ka wolo tɛnɛn k'i bɛ kɛ fɛn tarata n'ala ma jara a b'a tigi ɲɛna o nata jugu minnu bɛ denmisɛnninw ni kan bi an bɛ hakilina min kɔni sɔrɔ ka f'u ɲɛna dɔrɔn a ka dabila ne bɛ taa n ko Ini men. Apa? Yuk man. Ini dua orang. Ada man. Ne sale na cin ko fanya na. Na ina. Ne o kile ko mi fogo na le tsiregi e dari jore la ne fe be sebere no ni ra kana mi fo na ala ifa ka shiga ja ala ni jode ke kata wakati mina kana sisi ka ake barka ina ni la barka mina fo karambe wala kana yebusi Chérie, oui, baru banyak. Oui, baru banyak. Wallahi. Semua orang benar. Joro. Musoro de la fache. Ko muso meso ana cheka kile sono. Ko ga bona kuma. Ko wa? Chérie. Yo. Admira me ko muso meso ana cheka kile sono. Ko ga bona kuma ikenema. Ko ale ma balo kun yo muso la kwa ko tuma na jena kwa. Awo. Ana mai. Muso mto yesu dile binanta. Na ali kana so akadi fi. Abe muso ko la mulu ya kwa. Kele mana na chugo ikana so. Ka so. Olha esse modo aí. Chérie.
Action. Uncle. Masu. Asu. Sama. Comment c'est? Elle fait ça. Yeah, Mary. Esse aqui que? Nice. Eu vou falar dele. Ah, ok. Não vai ir nem sábado. Esse aí. Aí. Bora. Agora foi mais bonito. Sama be. Asu idu mo so ne de para velendo. Aí. Nkorotado. Ah, nkorofere. Ha? Nkorofere. Asu go jo fe. Nkorofere. Ne afam. Ebe na ne la sigi isna mso ya salon. Ayo te ne la yoro ben fe na atoka di yoro ma joshi folo comme ne ya joshi ka ba ore la mi bi sigi alo. Yoro ma joshi folo. Asu ko di klubi yera kuma gana. Na jidi ma folo ke. Na jidi ma. Asu akai. Maso mambe. Mai mame shi jane tida. Asu ere ya joshi. Awo ne klara yoro joshi era la o ne wa kere ma na joshi. From. Tiena nyangara kanga fuyi. Asu ko di wi yere do. Isina muso kana ko ga wuyo ga fare sabo. Nkoro so la ga body. Koro ne yere de mo ngaka simo yoro la be nu na mo ne yere boke. Asu ne dunya afinya ngi kana do fuina. Nya afie fefe bi nya be finya asu. Wallahi ni muso kunguru ni te mo nyana mai. Oh dugu beje abaka sagita ko nwa kela ka boko ere tu ya no wa ere klaka no ko ga so na joshi. Maso tesa atara kle u fe biri. Asu de be fula ga du ya no. Ai gata, ai to bliga. Ai ne mo ngara simo to billa. Asu nini ya loke ni mo suri. Bilai asu enne ku de teriage. Maso lo fanyali ga gele. Asu bien la mea. Asu ake ala ni kira kama bolo mi yido ni fumi na de. Bokui. Asu bokui. Maso. Bela jele mi ala wele siri yoro ni manela. Debine dunani furu na fobi. Nkoro wo, anche wo. Ushima bashima takane segere. Ubi ga dimsiniare kilo. Ubi nege tanto dro. Muso nyere konteo. Ani songa di goro. Ana kulo ni nyere bege nyoma fa me fe mege nyoma. Ne re betami ngari ga salon na ne to ke na sono. Ibaro kle na sigili manne. Asu me shuba ga bi fe la mo abi bi ya ki je dongo. Abi boru ma mu ke ga kina fa ina ikili. Ola yere beto ngwangwang. Ai dabla sa. Na bana. Saya macam kelah aku nak walai. Apa jadi ni guru? Ajang. Ay, benar. Action. Abi boru ma mu le keni. Ola beto ngwangwang. Ni snam so kadida beta. O wati do abete meniye. Asu. Iteri de ni de. Wani be fila ne kan ni bo filina ki blasra nyanga. Wallahi bile asu yifurusa. Asu yifurusa sa asu inyo kon demsen ege lebe. Asu yifurusa. Bara be nyini ngani yifaya. Ni munye. To go chewe go ba chego. Ni kuma ifina de pima do. Fote yere be ga sogona. Koyo ko chera ne fena ngaka kala mai doronsa ne re mi kanu ne to ke na sogona ya ala fadion sina sabara to asu mamaluya kan foni ko gala ga be ga sogona kala man ne sa fu be a fena glan fena cheka ko asu ko de dalente de be san fe ayi ndi be ne na sogona abe jolli mana sogona ne na so la be kemela ne di no mo ga chaare Allah jani ne de kumidiri ala asu est-ce que ne asu mu material ni odi asu kemena na so comment se fait finir avec Djoko de ça
jembe muso flafu o kana so ye kemenani asu ibe ngokuma la me tiriya mu yere ban donti parce que en neta de tiriya ibla kira balma ya ibalma musulan asu mbidi igake ala ana kira kama asu bana kene ko sone ake ala ana kira ko so asu boni furina asu egi yere la yebay demiseni fitini ere tiga to mi kayin to gomna wa amu mana bo ken makaba beri beto asu ha ngabi olaje ibulu be bona perketew Masu hali kun ata do kalula sarala o ga busani yesa Masu ni na kuma me ngoni film ni ndoro ne ba film ko ka sa kibila ni ke tamale asu e mane ga kuma me amataka danisa yemi foke la sona ma mina hakili jagaba ko tin nare duno décider do ne rebi ni no fe amiga minunci inna na dim minen miike amita mbaro ay garaga ni kilin do nisa mara ali maglati ga so nga mo mi asu ida khadilite so ma chien foni yana asu iyo corona mo bari asu ibi yere mo go saw ni laje ni nga salon ngona na laje dan hasina mo sawo asu femuni yesina to du asu wallahi ngi haram ki go material ni afosa ni op ma fam na la sona mama kite aywa mama kite ga dumani do ti fa ayi bi ko motena ni do akini don ki musa e dusu da ye jumeto bi ni zamere asu femu na fembete nyo so ega ta ko kembe nani Allah ge sa me kon baro ne fene so gore bala wajege so ne ra kile mina fone ko shere o warti mu di be muso flafu me chemu ma class wo bi oro la sana yere asu ibe so ani si wo ku neta ni para na don ne ga muli Masu chuko yala Masu uko na ke Masu Kana Abang ga sirati ne mene na koi Ere ta do sirati be mi dam kon fi fugo ere dama Kuma te fargolo fantom Ni la luta yi ko wata ko ga ko ta sai ko ni Porga biba ga to na shishi to mara la kama no usigere ti mimi de kundo ule ka bankani ka ba ni la pya ko so da muga de kundo fra de kundo chanera la ni re ni fura kali yere dama doron tamne sigarati mina yere banane dade ni yere yayi abi sigar liman ya yere tke ka bumbo ni finati ko sigere ti mi be ko fe ne fa ko daga do kumbi a banana ka da ni ya finya na kalo ko to ne ga dale ma tonga a te sigar la yere ma yere sigarati ya sababu amanya ala ya kaketa amun ala ni to isisane ni hapo aka bana manya asara ala ya kaketa no ne te fekata saka of latu yani o nyuma yemi ye leru di ma fokata bo ga kulo kono na bara lo ko sisi la sisi bo te do ni na kuma te ga don takon tabarkala ibe haketo koi ne mena bidoni sukora wara aw age tila ne rek mega mitum kono nana je ngaro mitu ga ma den dem sunu wacce to
o jate mun taabolo ka ye hakilinaw b'a kɔnɔ kosɛbɛ voilà n'a tɛ k'i ma baasi ne tun bɛ fɛ k'a dɔn ni mɔgɔ bɛ ne na ayi i bɛ se k'i da i bɛ se k'a da ani baraji ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ amin Louange du Seigneur de Dieu, le Seigneur de l'univers, que Dieu revienne, ô mon Seigneur. Il n'y a aucune autre dignité pour mon Seigneur. Je me suis dit que je me suis dit que je me suis dit syukur ya Mariam idam so wana ayam kuna wulu injaranya ya begitu godi la khasa mutibashi ame foli bilbil wadi de ma ini ko ko mala da mun aseni yoro be ma amma do ko mala re asiga la nyini tuyi ni bi do re kala kay ngasi yoro ana ko rom su kambe ana ko funu fonyo ko o do ne do be ne da ko amina ya rabbi amina ya rabbi ciyere muso nyana deme bargal abe ga to di ko rom so yere ka ko rom so ya bla ka to ga duba mo akata boye no abla ga duba ko awa akata bo dugo kata fullai asasi nya ubene ni kuju nya fanya na re ngaka korom su impunya ata kana na sama hali erkili ka koro indo akoro yi mutai maro ni mano gondi an fle yoro mina mugo wuli kana musu were ni kata di chema afi wakati mina ni mano gone chako gila mu madi mara bedun nya wala abbi ala ku funu fa nanda na yi bamba mali bide yi bamba mali bide nanga na mala si tawo ibe kuma fe alibi buranga ref marama uka chumfene kacha ubita bayaro no ni le bala de nasira kana ka wole de ya diba wole ke ngombo woro tla oh nyame mekla ka wole ko fe ma wole ka fa ko ngene ara dukoy ara juti so ete farala te vere la me ay bu ko de la me oh bon maybe if anybody buy the radio in la gala fi adoni chaque fois radio de mekla ka la chamba wole ko na ka bara ko la bara yoro lo ti ni jona ube senyo ko jini mo la ni wakati na magiga la ak marama de magiga assalamu alaikum wala salam wa ko kada la so mo we basi ko amela is ki met la era ko ni ga kuma la sasa man misafir la ko sebe alhamdulillah onye na re we kuna funi dumaye ga samba aramadi yuma mo ba yuma tan ni kambe ga na blaki sale kono ni wo bara man je ba fu ko sebe alhamdulillah ni bara jere foli be de fena ma afani foli be de wa be de sabula kada ka laba mi abe ede fini ile wa ni na a cheni be do alhamdulillah Allah ba sana ma ko na mena seke ko mi dem sen furu ay mom sen te bamme to bela ko wala famille ni ko sebe ana ati dube ñoo fe alhamdulillah mo dala na mena chaala ala kana o chaala abi ala ko funu fo burange de ko mo wutu ci dube ko la préciser akade ko akade alhamdulillah ndem ci wa ko allo ni feno la ko sala na fizini ya kala ko ci hotel mais ibala ko la ci suuf ni fem la ko sala suuf a vérifier c'est pas te faire du bruit à la radio ko ci na kani igala ko ci suuf ya
ko ne ga la ni ga nyako mbrange ya fa to market na la sama bramzo berbasi alhamdulillah wa amadu biya ko ne ra tisra yi be sira ni kila kile awo sira wa mo metre ga folike ma yi da nan na kuma nan na sa ran to la kuma la okay na la sana mo nana ka wa dubala na yere so ngana te me afi na la ko basike ba aba me nala so na awan barati aba ga hera fongo kamu fo name shawara ni tiga ta shawara ko mu ne fo na tando jime Ibuka kuma mu fo mburanya nyana ko idinge idinge ga ko shufe ko fendo be ko muna ne ta fa muna ne ta fa mu fes bi ne rate mundo maram na na chefi yon chela ya to ko ditore Assalamualaikum Ramo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. University. Syukur kepada Allah. Bersyukur. Amala Ramo SERIE maju mati. Nka mana gane ko do la. Nere fumsu. Ne musu ko la ori tara kata bom zoro no fe. Kam so yini ka ko bo kana dia. Make bashi alhamdulillah furu ni mante mena je muso yere kera mo ko ati skilin bay o na binere bora bini fasola sa o meta kata foli ke o client foli bari mami ata di menu tigi client oh neni mburanga tora kumala mburanga yi kanto kaira ka ko sono be dinina wanima ne ma famu ko fendo bala o ne ga la korosi sufe suye gilu suye sutre o ne du ma famu same kama ne ma se ka nyini ga darula la anga ka obe ko don obe ko koro don ali mami ma ko abu kono tado ngo mina sima ma se ngadi ma la nyen klinga ikam blase ikama na ganin no sisane nkamana ganin no fokata ko nkamana ganin karamo ala sabu sabore na ko alhamdulillah rabbil alamin tamba ala ya lemi am bela jidum da ko yon sa fo ke am barka da bora ko mo ko kaku min ka korodo asu ka parake iburange bora ka min fili ai ci akuma do fili ci bakoro ni ala yo furu ikana ci ku feti ni bi ka dukono ka dudu dana boda ba bela de tete ni la ko shi ki du fan be fe yawo ni eta kera isi le bi ka du ko no ite mi kera du na ko yo to chaba we hakato we wati do no ja bora ki muso mun ga mamu so mun bi buru ne so dawla mo ne mo ko bawe da
foli yɛrɛ kan ka di cɛ kelen min bɛ se ka ni muso dagabana 2 sɔrɔ i ka gafe kɔnɔ ni ko n'a kɔrɔ tɛ e man kan ka sɛbɛn in yɛrɛ fo saba karamɔgɔ de la SERIE ma yan k'an bilasira sinon sanu dɔnbali n'i ye sanu d'a ma a b'a fili ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye o de la n y'a f'i ɲɛna n ko cɛya ye ka ko dɔn k'a kɔrɔ dɔn i bɛ taa i fɛ yen i muso ninnu i b'u jate minɛ n'i ye min y'o la i yɛrɛ b'a faamu Ala ka ɲɛ ka da amin Ala k'u don sa ka da amin Ala ka furu si amin Ala ka duwawu minɛ karamɔgɔ nin diyara n ye kosɛbɛ e nana man nimisa alhamdulillah hali bi Ala k'an bɛɛ ɲɔgɔn na i y'a fɔ cogo min ni n taara ni ye min ye n na segin ka don kɔmɔ kɔnɔ n'Ala ma basi kɛ kɔni karamɔgɔ ne bɛ sira ɲini Ala ka se alhamdulillah karamɔgɔ bɛ n dogo la ani baraji Ala ka barika amin Ala ka do amin Ala ka kara amin Ala ka to ɲɔgɔn karamɔgɔ assalamu alaikum wa alaikum assalam changer au moins. Diga dum préféré de gars. Hein? Et elle comment tu les vas là? Frère tu comment parler de ça? Qu'est-ce que tu veux? Kana so. No comment tu na bibi ibalane no bunu ko mo ne. Ah? Ala chawa, uma ne b'a fɛ ka na ko kɛ tila k'e exagérer ka taa fɛ ayi a kun tobira ka ban mais n'a tobira ka ban ne ko n falen don i b'a ta ka na ne ka na dakɔrɔbɔ de yan ka yira k'a fɔ ne ko n tɛ min kɛ i bɛna forcer k'o kɛ o tɛ yan komi i ye n diyagoya ka muso d'i ma non il faut que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi mun de kɛra ne de ko ma n falen don e de ta ye ne kɔnɔ yan ayi kuma kun tobira ka ban tan tobira wa i b'a ta ka na sigi ne kɔrɔ ko parce que e de ye muso kun yan ayi dɛ ne de ma f'i n falen don wa
atakun kana sigi ɲɛkɔrɔ mun na u ye fɛ ka du jago ala de ne tɛ ka dabɔ o kama dɛ e tɛ ka dabɔ o kama den jumɛn ne b'a kɛ nisɔndiya de kɛ ni ka nisɔndiya de don falen de don i tulo bɛ na kana n ka balo tiɲɛ quoi ni mana ko de tan tɔ Kelabanciya e ma su bila ka taa duba la k'a ka taa tile fila kɛ yan i bɛ jɔn mana kana ne da e hakili ko t'a kalama ni wa ne tɛ dɛ e tɛ jɔn ma a bɛ taa n'a yɛrɛ ya n'a tila ka sari la nana sara ne la a m'a dilan dugu ma ayi dɛ i bɛ a yɛrɛ ma ne ma sɔn min ma e yɔrɔ ne tɛ sɔn ma ne ye min fɔ k'a bila o ma ne yɛrɛ bɛ yen ne t'a kalama k'i t'a kalama mana sigi ne b'a fɔ n ka sara kan den to a bolo i ko i diminen don bi dɛ jira minɛ k'i min jira min sa o la i dusu bɛ la i bɛ fɛ n ka bɔ de wa na n'i sen wuli i sen n'a ma se yan o dabila sa ne ye mun k'i la o yafa ma sa kana n'i siri ka dan mun sa ayi sa e bɛ ka dimini kɔrɔ e b'a dɔn k'o man di ne wala ne de ko k'i dimi i ye kolo kana min ma diya yan i nana n ko n ka dumuni kɛ n ko falen don i taara ka t'o jagoya ta ka n'o sigi i ko k'i bɛ n sen digi n ko nɔ ko n ka taa n change n ko n bɛ tila ka taa n change mun de kɛra de ala kama to ne ka ni lafiya quoi a to n ka ni lafiya walayi ka ko nege bɔra wa yafa ma sa ne bɛ nege b'i la o fɛnɛ o dama tɛmɛna dɛ ka nege bɔ yɛrɛ ala kama sa i fana tɛ ka nana bɔ yafa ma sa ala kama to yen ayi sa i bolo bɔnna mɛn yafa ma sa ala kama kana na mɔgɔw joona sa i bɛ fɛ ka taa kɛnɛ ma de wa ayi kana taa kɛnɛ ma sa a ser'u bɛɛ ma ne de ko i ye fɛn kɛ n na e diminen don o man di ne o e ye n diminen na bon n tɛ ne diminen ala nin kira kama tɛmɛna quoi i bolo bɔnna ni siɲɛ fɔlɔ ka nin kɛ ka na n'o kɛ sa yafa ma sa ala a kɛra nin kira ma ala ko dabila sa yayi ni mun kɛ ala mu fara ko ye ala ni mun kɛ tuguni sa ma deli ka nin kɛ o est-ce que a su tagali tɛ sika kɛ sa n t'a kɛ cogo ye problème ye ala ne bɛna mun fɔ sisan nɔ est-ce que ne y'a fɔ sɔgɔmada in na ko dɔ b'a la walayi n tɛ se ka kɛ walayi ko dɔ b'a la ko dɔ b'a la koyi et toi chérie Mira el teléfono. Oui. Eh, Trao. Kanya bi. Ako sa. Korba sila. Di wadu. Alam di. Kana telefon yɛrɛ ta yɛrɛ wulili kama sisan. Ne wuli ka dɛsɛ o ale ye. O iya. Si a fait naissance. Sûrement même kile na maro ntina fo ngo. Ah, ayi kɔni waati na bɔ man jugu. Yi ka muso kɔni silamɛya. Ale kɔni kuma bɛɛ a bɛ ala deli la. Korba sila kɔni. Ni basi foyi t'a la yɛrɛ. Bara yɔrɔ. Korba sila. Je merci. Alhamdulillah. Wa. Comme tu veux. Alhamdulillah. Tigi ya mun yun ba mo bɔ fɔlɔ. Bon, n yɛrɛ n bɛ k'i wele o la. Mais bon, n bɛna da ye tile filɛ.
tout possible pour que a ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo I b'a jateminɛ parce que semaine wɛrɛ n bɛ sɔn ka segin n'Ala sɔnna Ala ma basi kɛ alhamdulillah n ka conteneur dɔw sera yen nɔ an nana tulu ta ka na mɔgɔ caman ka commande b'a la parce que fɛn naani sera a la ouais semaine wɛrɛ n bɛ taa an b'a anticiper pour que ka ko min fara ɲɔgɔn kan siɲɛ on peut t'a la yanni o cɛ o bɛlɛmɛ ta ɲɛɲini quoi denmuso kɔni baasi la i b'a kan Ala ka bato minɛ Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen ne ma tila tobili la o yɛrɛ tun n'an ta tɛgɛ yɔrɔ basi la kɔni non basi foyi t'a la yɛrɛ faamuya yɛrɛ basi o kɛra yɛrɛ de i ye dumuni kɛ sa non bon tiɲɛ yɛrɛ la kɔngɔ ka tɛna min kɛ wagati min a kɔfɛ yan an ka tulu dɔɔni ton terikɛ a bɛ di cɛ a tɛ cogo la Mari bɛ lafiya kɔnɔna la bon mɔgɔ n'an bɛ dɔ kɔnɔ yan fɔlɔ e kɔni i ka lafiya kɔni o kuma tɛ kɛ bilen i yɛrɛ b'a dɔn kɔni semaine wɛrɛ n'i nana dɔrɔn n yɛrɛ bɛ sɔn k'an bɔ dɔ nɔfɛ cɛ bɛ sɔn so ya o kuma yɛrɛ ka di o cɛ i bɛna cɛ kɛnɛya la a ka dun dɔ bɛ kun na n bɛna muso furu la ayi a ma ganse fɔlɔ dɛ n bɛ sɔn foyi la yɔrɔ sinon nin nɛnɛ yɛrɛ tun cɛ kana fɛ dɛ san wa yɔrɔ non an bɛna dɔ di mɛ e yɛrɛ nali diyara ne ye e ma fɛ ka kuma dɔ de sa de ne yɛrɛ a ka di kɔni awɔ a kɛ ala kalan bisimila teriya dabɔra an ka ɲɔgɔn bila sa n'a ti ɲɔgɔn lamɛn dɔrɔn a ma nɔgɔn furu fɛnɛ b'o cogoya la n'a tɛ ɲɔgɔn lamɛn o fana ma nɔgɔn bon adamaden n'aw jɛra jaabi ye goya bɛ yen ɲini nɛ bɛ kɛlɛ yɔrɔ min na kuma tɛ an bolo ma don mɔgɔnifin kelen bɛ ko caman kɛ mɛ n'aw kɛra fila ye i bɛ dɔw i bɛ ko dɔw bila depuis kunu ne ni ka cɛ bɛ kɛlɛ a diminen don ne kɔrɔ ni n kumana fɛ a tɛ kuma ni n gɛrɛla a bɛ dimi depuis an furula ɲɔgɔn ma ka se bi ma ni min ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye donc a kɛlen ka ne yɛrɛ kamana gan ne kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ ne dɔgɔmuso ka tagali de don Asu ko ne ma ko k'a bɛna taa bɔ duba la ne k'a ma ko problème t'a la parce que an tun bɛ baro la o don na o k'ale ma deli ka se n ko an n'a ye temps sɔrɔ a ka taa bɔ yen nɔ a nana sanni la k'u bɛna se musokɔrɔ k'a bɛna taa duba la ne k'a ma ko problème t'a la n k'a y'a ɲɛfɔ a cɛ ye a ko awɔ k'a y'a fɔ a ye k'a ye sira d'ale ma ne t'a dɔn a ye sira a don y'a sɔrɔ ale bɔra ne fɛ yan ne t'a dɔn ale de ko ale ma sira d'a ma wa ne t'a dɔn a kɔni nana sara ne ko awɔ k'an ka taa n ko problème t'a la n kɔni bɛ min kalama o ye mɛ n taara n'a sɔrɔ n ye fɛn wɛrɛ k'a la min digir'a la ko n tora a gasi la komi ne bɛ ka kuma a fɛ a tɛ ka sɔn ne kama a bɛ se ka kɛ komi e y'a terikɛ ye n'i kumana fɛ a bɛ diya n ye a kɔni ka di ne ye furu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a k'a to kama a k'a kɛ furuɲɔgɔnya gasi kama a n'an wolodenninw ani Ala a n'a kira kama a y'a faamu non chérie n y'a faamu n'i y'a kuma na i bɛ se ka tigɛ to dɔ ye merci teri cɛ la nin balila na dɛ nin balila n'a wa m'a faamuya mais yanni k'i fana jara ye n b'i ɲininka mun de bɛ ne ka madamu cɛ karamɔgɔ i ka teriya ma kɛ i teri ɲɔgɔn sigi ye sen don yɛlɛmana mɔgɔ min ye bugu ye sen don teri yɛlɛma kuma dɔ bɛ n kɔnɔ a bɛ bin k'a fɔ bari ni sanu y'a don wagati jali sera ka fusa ni ma kuma bi i tɛ kuma don na bilen i ka madamu ye
Chérie. Chérie. Naam. Arrête-toi. Go. Ici. Chérie, tu là. Ka kuma sarila i ka bonya da ma ɲini furumuso in fɛ a ka yafa ma ala n'a kira kama a ka yafa ma ala n'a kira kama ne y'a sɔrɔ ni ba fila bɛ ne na dugukolo kan ni ne bɔ bilahi n y'a bila minɛn min kɔnɔ n taara sɔrɔ a y'o fa fo ka bon a fɔ a ɲɛna fo ka taa fɔ ko ni minɛna don min n tɛ fɛn k'a la bilen min b'a tɔɔrɔ a kɛra n ma ba ye a kɛra n ma ba ye a kɛra n ma ba ye bari ala le ko k'ale bɛ ba kɛ ka den sara ni furumuso kun ye k'i kɔ dilan nin ye fɛn kɛ ne ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n tɛna dɔn n bɛ baara min kɛ n bɛ se k'a sara n'o ye ne diminen t'a kɔrɔ n y'a lajɛ de a ye baara min daminɛ n'a y'a sɔrɔ a kuli fanga b'a la mais ne y'a sɔrɔ hali ni bɛ se ka muso 1000 furu ka di ne ma a ka yafa n ma ala kira kama n tɛ da o ma n bolo bɛ n kɔ a la n teri dabila kana sɔn ma i sigi a nin ye nin bannen o nin ye nin bannen terikɛ i y'a fɔ cogoya min na a yɛrɛ y'a faamuya o tuma na ala k'aw kan bɛn halisa ala k'aw kan bɛn halisa a bɛ taa n'o n'i ye muso ɲɛnama kɔni sɔrɔ i ka diɲɛ dilanna i ka lahara nɔgɔya wallahi don dɔ bɛ n da n tɛ se ka sunɔgɔ ala ni n bɛ miiri a ka ko la ka se degré min ma ka se kaɲa min ma ne sabali de bɛ diɲɛ a jinɛ kɔnɔ a n'a ni sisan cɛ so muso bɛ yen muso cɛ muso bɛ yen a kɛra so muso in ye a kɛra muso cɛ muso in ye a ye musoya jigi fan ye n teri i k'a fo n k'a kɛ taa kan dɛ a fɔ muso in ye k'a ka yafa ma ala ni kira kama bari k'a ta kun ni bi la a ye tɔɔrɔ min kɛ ne nɔfɛ ne de b'o dɔn mais ala k'a kɛ barika ye k'a bila wolonugu la ala kana den bɔ a la den min bɛ kɛ nantakulo ye n teri n diyara n ye kosɛbɛ kɔni nin ye ko bannen o kuma wɛrɛ tɛ nin na bilen komi an y'a fɔ cogoya min na an b'a bila basi t'a la ne bɛ sira ɲɛ sira de bɛ yen Tarasula, bashi foiti. Kami kone siri mayano bashi te. Amina ya Rabbi. Ndi muso kelen peri be mu. Uri ga kunya ke ra kusani ne. A chere na na foli la mfilo. Ni che kuma do fa ni mo foi di famiana. Ko ka denja denne. Ko shuko na ko betu ka ko doke. Ube mukosira na nimo fuidi fumeni kumeni niko ni siri mayano igambila sira nasika ntani blado alhamdulillah rabbil alamin bashi te ala kana be bashi chauga kuma ni so ni iklomada walma ni habisi a famille mandi c'est kuma bena ko ichi bora ko kuma mi fo kuma ko roman iko ki dem so fu la ma awo afuru ke rama me idem son kabila fitini
ama la kɔlɔsi foyi k'a ka kow la an muso ka ko dɔn an tɛ fɛn bɛɛ jateminɛ u dun ma jateminɛ foyi k'a ka ko la denmisɛnw kun tɛ sɔn k'i ɲɛsin awɔ o kɔni o ye tiɲɛ a tun tɛ sɔn la dɛ ne ma n'o d'a ma cogo o cogo a bɛ kasi a tɛ sɔn n'a ma a tun bɛ sɔn ɲuman ta in dɔrɔn de den min filɛ i bolo dɛ i hakili to den n'ala sɔnna i bɛ den kunnata ɲini k'a dɔn i b'a kɔnɔtaw ɲini k'a dɔn nin den sugu tɛ di bɛɛ lajɛlen ma nin den barikama ye dalɔma don mɔgɔtigi don jamatigi don don n'a nataw la den bɛna k'aw ka sababu nka i fɛnɛ k'a ɲini k'a dɔn musoya dabɔlen don ko ɲini k'a dɔn ka baara kɛ n'a ye n'i y'o f'i ɲɛna muso tɛ sokɔnɔfɛn i kan ka du kɔnɔ ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka denw ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'i y'a mɛn den musoman a ba ko ni denmuso ni hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ to i k'a lasigi i ka kuma a fɛ i k'a kɔnɔtaw ɲini k'a dɔn nin denmuso tɛ den gansan ye dɛ nin den barikama de hali bi mina gɛrɛ na ka tɛmɛ kɔrɔlen n'i y'a gɛrɛ i la i bɛ fɛn caman dɔn a kɔnɔ ne yɛrɛ ma min f'i ye karamɔgɔ ne nakun tun y'o sira bɛ ne sira ɲini sira bɛ ala ka hɛrɛ fɔ Kwana ni maki. Kama ke fana i ma kile dusi na filin da Mutum sa. iyo yo an yɔrɔ na basa yɔrɔ ne bɛ taa ba de b'a nɔ a sun yɛrɛ bɛ ka mɛn dɛ Wala na. Wala na. Ibu na se disi. jɔ an muso ka de ka la sinon a fila tɛna na don ɲɔgɔn na majili ko bɛ tugun E kɔrɔlen ne tɛ maki. denmisɛnnin mana n'a sɔrɔ kan bɛɛ kɔni b'a dɔn Se foi fo. Na sɔrɔ ba de ya ye. e n'a sɔrɔ kuma Aswa. Ayi. Ne ma kuma. ale fana taa yankari yen Ne mo sto ko no. o ka mɛn o On tla ra le ne. Ina ko ra pela ga me. Cɛ fini bote bo. Magan ki ya la. Ina ka me skura ise ila. Mira mo to ga asu maki. a fɔ karamɔgɔ ɲɛna nin mobili ye Oh. Apa tan? ayi ne ma fɛn na n bɛ fɛ ka mobili dɔ ɲini Oh. awɔ a ko k'a ye dɔ Wa yere ga la sirane. Ah, ni ko mu ga tela cogoya min na. teliya dɛ Mu ga tela o. teliya cogo di Ye, ni ke kai sala tigi. Mutu wa asu maki. kana baraka kɔni yan'ale Wa ijo sa. Na ma fe mo gom na fo ni tese. Ye. Sanga ya mi. n'a hakili la muso de ma kɛ kɛ Ai. E dina chauta ya. e kɔni fa ni kan ne Kulin sandara jena wi. tawa kɛlɛ Cie. Chakengi. Abigi ni. Aleka. dungale bɛ n fɔlɔ Aleka, aleka tadi. Ni dafur ni. n'ale kɔni n'a taara ɲɛ Ai dumare tu da dumare. i k'a bɔ An na frente ti sei da wala.
Semua ada fana tambah. Kalau anda mungkin tiket kebawa kira kira polisi. Ini mau pergi jual ibu gini kan desa. Kau bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semua. Masih tidak masih. Jumanda. Ni muso dɔ de ma minɛ n seri ma n'a sɔrɔ bɛ se a ka diɲɛnatigɛ lajɛ tuguni k'a fɔ n'a sɔrɔ muso telema don ni n'a ka ko don o de ye segin ye. Ala ka bisimila. Ye muso dɔ ma minɛ. Saya kata kau tak boleh ada. Maksudnya. Maksud tu anak. Anak kalau tak boleh tahu. Untuk ada tu apa? Anak dan ibu. Anak dan ibu. Saya itu. Fushi barat kau boleh ikut mengambil kombinasi sama musuh kasih bermalu wah sudah lama lu nggak malah sama musuh aku kan dafa fuji apa yang dihabitual now fly in one day aku tak tahu aku ni memang nak. Ibu tu ibu musuh aku ni. Nah aku baru dah save. Ibu aku macam tu jatuh ni. Ibu aku tahu jatuh ni. Nah sorry ini kamu musuh tak tahu. Wali mai kamu musuh tak tahu. Ini dah bantu. Ikan jatuh ni. Semua orang sudah lama dua. Aku furu ni ambil akan di. Karsiga wala wa karsiga ila bela. Wa ufla karsiga na ina wala fa arti karsiga chama. Ada kami pada. Ada kata furu itu. Ada kau kami. Ada kau cengeng di mana mana. Itu kuat macam. Saya bukan mama kerja, ini negara salon tinggi bayi. Oke ya, ada mana kuat. Ada bodoh. Dia baru bukan nak mana punya. Oh, ini jadi kantor deh. Dia play here, yes, busy. Jadi ada kemana kau dorongnya ada cinta? Dia nak dua dah. Ya. Yara ko ne ko ke jin kay yere yere ko ni war bere dunna no ma do sama tin ni mo ma ke o lui fem bla mo ke fe di maria itu gile ni ya gune tu ba no ta ta ni asa ga banka ni bona ke jom bang banka ta ai wat George dia do si be do ngere dia do si be do ngere bizu Akita. Ti parla. Nasi tak babi jara bila kata afio.
n'a de package lo la tout Bueno, ti jo le kan ron na ba. C'est pas lobby. Pour puis ça, il ne sera qu'un car ne sera bituguni ite na kota. Nani la ko. Mun ka de ki la ko. Donc, ni bi se do no. atele no. Wala bi se do. Oh wow, il tawe. C'est no. Jangan le sa mingan no ko. Anu do la je do ra fo. On tu m'as là. Ne se do ni si. Hoje. Nyatu. Maba ita de mare, me na kona de niwo soro mita. Ni mo soro de nyatu. Nyatu. Tena bene tie uno ni aso. Me ni maso do wo be bwa bebe bwa ma. Nye. Nasa tremona. E feite de mama. Feite de mama. Ne be ko kile de da do. Foi da flash kono. Ni fen so la mo. Oh, eu do mo da. Foi eu do le dem sen ora ke bum. Ah, dale. Na nga tinte ka ko ka. Ai, na maradi. Ada sa. Ada ele. Ne mo ke sira, ne debe do turu. Dale me yer law. Foi to mo. Ada. Ya ben mo zi. Ada ele. Ai. Ada ele. Mera. Panbo. Badi. Ese mina. Adumolo, poa. New bani. Ni me wasa che ba. Siri. Nya ti ko ni na so. Ye kla tan ko bi nya na gare. Ko na ngem ko tamu. Ka ki ya kla ko ko ni. Na kla ka sina ke ni sa ka chi kara. Ki karna chama re. Ina ta chama. Ni la. Ya suna da bewuli. Ba shi ta. Allô? Bravo, ça va? Ah, mais. Voilà, une mérite. Alors, nous sommes tous nous remplis. Pas nous garder ça. Ah, on est carré. On est clair assez mal. Problème fait là. Ok, merci. Ah, pensons nous. Oui. Salam alaikum. Ankle. Ankle. Kayo. Ati ne mun yara. Ya musuti ya. Ankle. Sawa, E ko to bani masih. Wanda, atnya ayo ala ke ko ya masana bula kan ni. Kunsu. Manyo. Saya ya anda sabi mala. Ora ko na bi u wadi tu cegene ala ka musuti ya gilulo. Ya amena dumanga. Amena dumanga. Alhamdulillah. Ngam no mi faina. Ala ka furu ni sibe. Ka ke sima fla furu. Ka se ni bolo wala. Ala ka funu fani wonko. Ya siki toro na gela ku ala ka fanga di ma. Furu so mi na bo mi ala ka no bayi. Ala ka kambe. Ala ka na fi do che. Ala Ala bu do mu ne. Ala na to ina wa. Ande ma ko man fo. Ah, tu jangan jadi dong. C'est bon. C'est bon. Nanti motor mu mena kan so hira. Ay, bede la bede. Ya si be yele la yere wa kaje. Ala bara mu. Chu bora.
Acteur ni magaji na ko doge Acteur bi asena ni be la ga che kapta gwa te musula ni mu na nda masa aki jogo do ndola o so na ngere o teni ma le la fialo no tuga nani e kam san te magire ai mi flenga chenera integena no de Aduna kanya no. No foge mu le fingo di magio na me magabjo maki kana kuma fe yame ni magi dura magi ni ba fa ndani chewere yo maki abono lo magi no da ga magi ayo re ga dunya don mo ba ni dan chewere no a chewo mu don age to baro ni la fiari quoi da do to na quoi dem sen furu ani kuma sen meta be dem sen na chef le mo da kuma mancha kono na mo te ibi ati to ala posele ka faso bla ka baso bla ka kabla bla ka jenyon bla il fane ba betu sans mugan ko iba ka famille na ko betu kanisi ni chemika ya jenda rawi ya ki to ala posele na mi kila na mabema alaski ka fai na mo me nebe ngole ka fai armadera ke nyomo so godune iki akili to waldina sam mugan ko abi jogo kele mi nga fana ba fi at saka bala kalo kele kalo flare ala ka no ko kunu kona ala ka no ko kunu kona ala ka filial jime san ala ka no ko kunu kona njara ko sere yere bina go monsieur le maire taw ke turi ama ni bega muturi no ale ren kala ni bela ba jo kunu asira na fi na te ciao siga ko boru ni ngesi yo adu me atena ato ame clara parce que ngana ta chiro la burama fe no che ina wale nga che ta so si wa mle so na to bela ta go di bala de besi sa ite fe ka me bo fe kwa no de famia yo no apla bo mo ko da no na ma da che o ya ma gede basi ta ra mu na ko amu foru go sa ko ngara fly ja faminu ni ma do ko ta do si sa ido ni bla ko ni ibra do bi ba asira ban barati na ma bla da wa Allah masu aya bana sisa ko gira banga yo te ai de yo te wala ko wetu bodi ko bas feiti la wala akero ile marati te mele kite ga wala tabi ge to bodi bas feiti musola no bas feiti la alhamdulillah ira du I jole no ne wala ni dem sen dore chire nga nyama ga sawara mene sire gero dibi sante ga kon ala ko mi nyera we ga ta chiteli wanna alhamdulillah nyera guma go bilo akadi kon akadi itina nga kundo suma alhamdulillah ala kasa kan plati walai ma be asuma la ki info mana kan walai mo mila na ga busan ko do walai weche ala neko yoro akaka netel gure asu ko ka suwa ni wasi sanini egera nyokon doyi am sika ko balma yere weche sisa aramadiya yere la akaka ni sunu ko la wal manene sika ni ko do la e ka dubo ne ga nene mafi abina ko ne aramadi tuya ke weche rere nilla asumi ka kuma ke ye mo ko na jeli bay wala mo chaba de go kuma ibo ay no ko na jeli no men ite ko na mo bay men sisa imuso folo awo nesigale ndo agade nganti fe ko inga digila de pasi amandi cheshi ga muso to jubu fanyana ne dunye mo mi ni bi cheni fo ay no wallahi ko na jeli no men la asumi ka ko be imo kon ite mo kon na mo ko be ne iya ya to ba fo o kan ara madina ya ko so yawo imuso folo tema be tona ton mso ga no mso be tona so ko ayi okay wallahi ay sa fam yani hakili mayai abi tonila muso ko to mesiki kliga fere meni to mesiki fere c'est tout sigalen do ala imuso be shura tona imuso folo
wa me mi finyana parce que ni ma ko tere jugu ya fo farafin ka ta fam ni mi koloshi atara muso flana nyini ngana est ce que ya nyini yoro e ma nyini ibalma muso ma nyini iba ma nyini itanti ma nyini e kabila shimani muso flana nyini ngadi ma jo ya nyini ale i muso folo wa ayi asu fana do shuyala e bi kuma mfo ba do ba mi fo wan asu tuna siga jeye ga ne boni ni asu be dire ala nyina ya sanju asu yele mara bana jugu bari be asula but sufe to raga jati ne no dalinwa ni ngala ko la kolosi man kele na oh to ga la kolosi sa i muso e asu bon shuya tona wa uye shuya insigi ere kane i muso be to ki nege sisa no dumura ba ni sonje goro yoro ko subaga ka bara ni subaga be feki aba ni so jadi ka to ki nege ha wo so abiki dundon non eta do subaga mayne sisa pere kan ko na kele ko men be ko fe fere be ne bulu ne kan bi fere mene bulu wa ni be se wu fula be furusa ibu furusa muso ni manga chao ni yu furusa alam na sababu were jar alam na muso were bila ga sira kan kwa imaya muso mbi nege ha muso meto ki kungulo nunu keta ha nunu furusa subaga de do wala ni de fle ka ya me ni ga kuma fo ba mo ngoti ko chege be mi na romi ka te ma ko na la sono mi wili wala te barakada wallahi mi fugi barakada wallahi parce que ni jege ko yenge anyange fi go fana gwa hono di sino jege na anyange ti siga bara anyega mi ah oge wallahi no ini chi wallahi ima yimu so ni entretien yere no ay ni ebro ha i tanga ni foye kwa ni ba don kan e bora sa ma bo salon madola comme nous so fala na magaji e salon barala sanga ni sanga abto ka magaji kena kwa ala subaga timina ngadi de medai kambe basitala awani ibe la korasi nunke ni tere benga fuli fo asui nga kuma nunga dani nyon chere ay ni chlorete ni mere awo chlorete ni ali ni mu ko kere la ko ke parce que ne kele na dro mu go ibe fitina ibe kuma do fo ida kana tu ni yoro ni ay ni mi danche dana dro ni mi danche kambe ne te sara soro mo gombi kara ki la jogon finyana to ti sara soro woni do wore falay na fere la mo fala basitala awo la korasi nunke re sufe asuma na ada asube to ko poni munke ala korosi yere binado asudu na tona de suba ka kuran mu flo lu daga farmin korole no I jampe yere la de ya fam awo ere chenchi basitala oh demsani chi de betanto abi c'est la fiamma ti akli la fia joere ka tanne Oui, entrez. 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 Comment vous? Eh. Maman, ça va? Ça va. Ok. Ça va, c'est. Bien. Non. Si, quand basila. Baswiti. Alors. Ah oui, elle est. Caressé. Quand baswiti. Caressé. Eh, ni autre qui appelle là. Voilà, mamie. Quand baswiti. Caressé là. C'est une femme. Aswa. Atara duwala. Eh. Ita alama. Ay, wala ito kalama. Ina fumana. An fumana don. Na wuri ce. Ta bi duwalo. Aw. Ita la re. Ay, ko duwa ro mi don si. La ko problem tala. Ala. Ko problem tala. So ko nyale. Manga. Ah, merci beaucoup. Yere parlo. Aha. Ko to godi. Wala ko te to godi. Ni fumana re. Wa. Era fini numéro comme. Wa, ni ta levi. Oh. Kon maro ko ni. Wa, an fe woni ne ga tele te vola re. Wallahi. Ne bo repla be jamana kuna kon be di mo ko ma be mo ko yere blay ba clean mo soro. Aw do lu mo ko bla sra ni. Wa be yeto godi. Yere fi nga yere fi levi. Ah OK. 19% 20. Ko to godi. Ah, alors ça donne. Ba ci la. Absolument. Chérie. Chérie. Oui. Ne bo. Itena. Ah, kele no ko fla be mne ga nyagon. Wallahi abe do to go. Ala. Mo ko nyana mo ya ko ni asutai.
wallahi mɔgɔya bɛ asu la mɔgɔya b'a la i n'a so tɛ jɛ adamadenya fɛn foyi la k'a t'a da to i la Asu, basi la. Basi foyi t'o la. Nse, aw yɛrɛ dun. Basi foyi t'aw la. Nse. K'a tɛmɛtɔ don n ka su bɔra. Awɔ kɛ. K'a b'a sigi a ka baro kɛ dɔɔni i sen dɛ. A taara duba la. Asu taara duba la. A taara bɔ yen nɔ ne b'o de fɛ k'a tɛ duba yɔrɔ dɔn. Ne k'a fɔ ma na n ko ka Asu wele a. A taara tile fila kɛ de la yen a taara to yen ne. A taara bɔ yen ne. I fɛ ka taa yan. Ayi a ka ɲi. I b'a dɔn de ne yɛrɛ ɲinɛna o don la ne ni ma se ɲɔgɔn wala a ye ɲɔgɔn ye wa ne tɛmɛtɔ don an ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye hadamadenya kuma caman fɔ wala o cɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ walayi mɔgɔya kɔni banna fɛ yen a bɛ hadamadenya kɛ k'a ye Asu fura ye ne yɛrɛ minɛ n'a fɔ a muso walayi mɔgɔya banna foyi a cɛ walayi yɔrɔ ne an ye ɲɔgɔn ye an baro la dɛ an ye baro yɛrɛ de kɛ wala jale ye denmisɛnnin dɔ de ci ko ka taa a ka fɛn dɔ minɛ butigi la de ok ne ma fɛ yen na ne kan ka taa yɔrɔ kɛyɔrɔ la ne ka sabara de denmisɛnnin o taa sen wallahi n tɛmɛna la a mana quoi a don yɛrɛ wallahi an ka du kɔnɔ kɔni télé tɛ bɔ la den ne suya tɔn jumɛn na mame ne tɔgɔ sɛbɛn tɔn jumɛn na ayi dɛ mɔgɔ i b'a dɔn kɛ adamadenw ka faamuyali cogo tɛ kelen ko muso dɔw ka pari bɛ sigi su fɛ a tɔgɔ safu la tilegan fɛ kɛ ne cɛ pari bɛ sigi tilegan fɛ ni jama ma se ka dalajɛ u b'a to sufɛla la awɔ fitiri ni wagati ninnu a bɛ hakili sigi ne ko ni an delila ka sigi ka baro kɛ ne delila ka sigi ka baro kɛ wallahi a ma deli ka tugu nka an kɔni bɛ ɲɔgɔn ye sigida la an ka bonya de bɛ ɲɔgɔn kan wallahi ne bɛ bɛn mun joli kɛ kalo kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se ka fɔ tɛ yan ayi ko so bɛ min aw ka so bɛ min ayi an ka marama e bɛ ka taa yɔrɔ jan sa ne b'a ko so yɔrɔ dɔn i bɔra adamadenya e tɔgɔ ne b'a dɔn i jamu m'a dɔn ne delila ka jɛ ne tɔgɔ Masu ne delila ka jɛ ne delila ka jɛ ayi komi Asu sigira yan nɔ tɛ yen i ka ko i b'a kɛ mɔgɔ mun ta ma sigi ka i ta so ayi e ma ne suya tɔn na i ma tɔn ko mɛ depuis ala tile e delila ka mɛn o ka pari la i delila ka mɛn e ma faamu sigida la ne y'a to la sa i da don i da donna kow la i terimuso ye Asu ni bɛ ka kow kɛ a da i ni Asu cɛ i kana lasɛbɛn wa bi ta nin t'a fɛ k'i ye ko Asu nɔfɛ kuma tɛ k'i nana bɔ yan tulo b'a la a y'a baara aw ye ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ ne ye n sigi yan sa i ka kuma bɛ fɔ ma kuma ne de ko sigida la n ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la n ko musokɔrɔbanin kura dɔ bɛ n ko sigida kɔnɔ n k'o ye subaga ye alors muso dɔ tun bɛ k'a fɔ ko a y'ale den fitinin fana don suya tɔ la chérie tulo bɛ nin na e bɛna fɔ ko ne kana na se yan bilen an cɛ i yɛrɛ tulo bɛ nin na dɛ ma falen a fɔ cogo bɛ nin nkalon sugu ta ka n'a fɔ aw cɛ kana fɔ an cɛ ye i b'a sɔrɔ ne de ma e ni ne kelen ne y'a mɛn ka ɲɛ a ko ko e taara ka taa muso filanan ɲini awɔ kɛ n'a ye Asu ɲini ka di e ma i yɛrɛ ka hadamadenya n'i ka hɔrɔnya ne cɛ ka kuma ba ne m'a fɔ tan ne ko i hakili sigi k'a to ne cɛ ka kuma fɔ ka to a k'a dalakan fɔ i kana pɛrɛn-pɛrɛn k'i ta yɛlɛ ne cɛ ta sanfɛ i tulo b'a la i bɛ ka fɔ an cɛ tɛ dɛ ne cɛ de don ne n'a sɔrɔ anw cɛ de don i y'a faamu wa donc a to ka kuma fɔ i ta kana yɛlɛ a ta sanfɛ wa i tɛgɛ kana kɛ t'a ɲɛkɔrɔ e taara ka t'o ɲini k'e n'o bɛ tɔn kelen na ko i k'e tɛgɛ ne minɛ ka ɲɛ ale kɔni ne k'aw furu sa n'i ma fili ala tila a fɔ tan ne k'aw bila aw tere man ɲi aw tere ka jugu aw tɛ muso furu tɛ ne yɛrɛ man k'aw bila dun ala de farala ne kan sinon ne ɲamu ma se o tɛ kɔrɔkɛfin dan ye e bɛ furakɛ ne kɔnɔ kuma caman caman a y'a bɛɛ fɔ Allahu akbar mɔgɔ t'i ka danaya da mɔgɔ bɛɛ kan e ni ne bɛnna yɛrɛ sira la kuma tɛ k'an bɛ jɛ ka nin kuma fɔ wa an cɛ e da m'a fɔ yan sisan sa k'e n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ kuma k'i yɛrɛ minɛ ayi sa i b'a dɔn kɛ o to yen sa ka ɲi ten ta e ka ta sa bon tabani n'an figi Seri bilayi ne de bala banna la o ala taara bɛ min fɔ ne taara Asu ni mɔgɔ sugu fɛ tere cogo min na a bɛ na n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna nin bɛ min na n'a ma ni mɔgɔ sugu fɛ jɛ dabila a b'a yɛrɛ da don kuma na fu ni nin bɛ k'a bɛɛ la o b'a dabila ni min teri sugu ye e b'a nana a tere bila yɛrɛ fili yan ni denmisɛnnin ye piɲɛ kun fana dɔrɔn de don non hali ni nin ka bɛɛ ale t'a dɔn yɛrɛ
kan bi bere nta ko soro do nta me ne ko ke mo ko akili me ek mo mina te ne re ta la sala la la sala ba bele ne re bin sil dita kan sil ele fi fixing ta wo ne re mga pel gala di pala kanda me shay plek na figi dale mea tara misiri la ala ka batu mea jana lo bit mene wala ta mena oke ala do la wala do la ba ni ga la figa to ga chatun la je tulpu pura do sa kan dame lu ga film kadire ne ba si yero ma ko malo ni concentré le téléphone ngado ne wure la ja la jera ne ko se wura karani yasa film na ya awone le me ma to bo yoro ore ga ko problem wa dan no ta laban awoye ko de ngarta ke bolo problem amen esi gufana ta da bo kalando de kama do to be bo me wutla do ke an ere ka klike ko to dafa pero malen film fe ne adam ne le bala bando okay menera me fege ni no Kuma ni nga agadi wala agadi sisa bara o bara ne ara madi make la ke tono do re no fe ma fo kela sigi fute kela sigi bara de la te fo kini chi me fe ke ni nga in ala chelala anga furu an nyogonche furu duna jige ani dana mi kama kinyi nga even baraba fenfeke ni muso baw muso chesiri le kana akli jigi muso bati mani una en baraba en beke ya beke kadam muni kama abeke kunyi bari abena akli jigi muso bado la susu alek ni arakan bakele ni sili alai kul ya lahara aka foko ni ala kira manto muso mando yani turu ka se chemauma muso ti bara fo keti ikundala me fe ka don ikabara ibeka ni chesiri ni munyuni ni sabali mbege bari ni muso munyuna dente ke fuyi na fla be nyongo sorela ika sabali ni fanga ga bonika munyuni me fe ka don ibeka ni bara no ke ka da ko nyane ka muso munyuna na ma sabali ni muso munyuna dente ke fe ala ko chi nyon koro mani sabali de koro kadi nyon koro te dore akerila sidi ka keleke fangatila ni kuma ne telame jigiatila itabe ba foromi we ni ibi mu yo kante bari fanga dese do re black mu yo kan abaga kele ba ku jako ya me sabali afanga be la ka keleke ni sudira ka ta so na ka de tuyi ibi chewere soro ajigia bila ibi se ka feme de cheka me yeni betu ala kama kira kama kibene boya kan tunda mela o sabali ni kama ibe ala ni ko ani kira kama nani ni frika chien fo ni ibi kan bara nge ka da ko ni kan kani du kono era como befo ka bom era como befo ni muso muyuna ni masabali o fui muso ko na mula ka sabali wala mo bichi ka ko don ka setu yi ka kla ki pa ka ke puti do ka fe men kali am flari bia ala dia sabana misiri de bega se ne dewo ni madali ga shindu da ka soro ni man siljita o madali ga ke no kere dun lo ka fe la haro ko tan kuma bo tari ni bi alfa ni famo donc muso ya ni mamu nga sabali ne taro na famille yo so yala mo ni fi muso do ronte ala mali bi ma setu yi ka sabali iba sura ala mi da parce que dono bena si seti kiyo donc ara made li ma fon fembla ka sura asibi ni banani dese korobi dese wal masaya baba
donc ni o dɔn ka ban dɔrɔn i bɛ sabali mɔgɔ ni fin tigɛ foyi ye mɔgɔ kɔ an nana ni mɔgɔw de bolo wa an bɛ taa mɔgɔw de bolo n'i ka kuma in faamu kojugu wɛrɛ ne foyi ko t'a la b'o dɔrɔn ne b'i ka laɲini ye n'i y'i da waga dɔrɔn m'a dɔn i bɛ fɛ ka min kɛ hali bi i bɛ laɲini min kɔ ala k'i kɔ a la hali bi ala ka cɛlasigi tɔɔrɔ n'a fanga ko ye ala k'a d'i ma basi tɛ ne bɛna o pose dɔn yɛrɛ bɛ connexion de dɔn wa connexion ko a tɛ ka jan bɛɛ sa catiri filɛ ne b'u ka film dɔ fana lajɛ ko bifuru ale fana o to ka bɔ sisan araba ani sibiri ne ye araba ta lajɛ bi sibiri ne t'a la fɔlɔ catiri ka di ye wɔkulɔni de ka di ne ye wɔkulɔni de fɔ o de la denmisɛnnin ko kɛ ka di ye wɔkulɔni dɛ tɛ denmisɛnnin ye wɔkulɔni bɛ adamaden la keguya n'i ye fɛ ka keguya dɔrɔn n ka don wɔkulɔni filɛ la i ye wɔkulɔni de lajɛ n ka don a la n'i ye kɛlɛ ka fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ o nafa de b'a la furu tɛ se ka kɛ f'a ka sɔn ɲɔgɔn ye kuwa mɛ ka kɛ ni e terikɛ dɔ nana fɛn bɔ e ka so n'a cɛ e bɛ wuli kɛlɛ la i dalen tɛ mɔgɔ si la i fana i k'i labɛn dɛ an bɛ taa bɔ kara na muso la muso don bali muso donna kɛ muso donna wa kara na y'o kɔɲɔmuso bɔra yan o don o mariage ma kɛ yan u taara mariage kɛ kara ninnu ka dugu la de awɔ e bɛ kara dɔn u ka tabiya ka d'a ye kuwa a bɛ fɛ k'a ka fɛn bɛɛ kɛ bonya la kuwa u taara ka taa mariage bɔra e dun m'o fana ɲɛna u nana fɔ i kɔ yan o don o yɛrɛ n'a sɔrɔ i bɔra i taara terimuso fɛ yen ani kɔɲɔmuso nana awɔ n'an lafiyara an bɛ taa bɔ a la sinon a bɛ mɔgɔ lankolon yɛrɛ i y'a mɛn an bɛ taa an sen bɛɛ a ye muso ɲɛnamaba de sɔrɔ muso ɲɛnama sɔrɔ dɛ muso fana ka ɲɛ n'a jogo tɛ kelen kuma wɛrɛ i bɛna ale fana i bɛna pɔsɔn kan i bɛna i jogo bila ale fana ayi dɛ o bɛ dépend i yɛrɛ de la kuma bɛ dépend mɔgɔninfin yɛrɛ de la ni min ka di i bɛ dɛmɛ o sira de kan o la n'an ye a tɔgɔ la an sera accident la n y'a fɔ a fili bɔra ne de la ne tɛ baara la ne hakili bɔra k'a f'i ye sinon i nɔ tɛ baara ye o don kara bɛ ka n wele n ka cɛ k'an bannen don ka taa bɔ a la ne ko a ma n ko y'a ye n ko tiɲɛ yɛrɛ la ne de filila